وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالساء ثوابا وبالجيم جمالا وبالهاء حكمة وبالخاء قلانا وبالدال دنوا وبالذال ذكاء وبالراء رحمة وبالزاء زلفى وبالسين ثناء وبالشين شفاء وبالصاد صدقا وبالضاد ضياء وبالطاء طهارة وبالظاء ظفرا وبالعين إلماء وبالغين غناء وبالفاء فلاحا وبالقاف قربا وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم موعظة وبالنون نورا وبالواو وصلا وبالهاء ويعمل كنا من الصومينا أنا مصروبا نمان دوري فاتورة بيئة نياga لسبا سرقة بوي وفامي جلو الحمد لله مقربا من جماعة من بكترة بس أفلي نسلة دوا سلة جوا بيسا كفما ماري نتاعي جو أمي على دي دليمون ترى على كيلو لك يحكوما أمون بيا على كم يرجع كان تدوب كبير سبتي أني نوجه أنا نيوم من السيجي أن بدي على كل فامي يقول تهانسا يا الله سنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين aw ba mun banna nere baden koro musodo nena be fakele balma yata temoka ama dilika ko ke ne nyala bada demba nyumando sabari bafe ala e sabari mundama ala ka nyoko na dinne mane be ala delo dina ye ko ke ni musoro bayna foyta digala hay na ye setane na be na bafko e adabla dunyata foye musoro ba nyuma aw fara dem sen nyuma aw mona bolo ama foy sama aw dem sen ni bunyata ci ma fara musumanka be ala deli aw beka ya fane koro musoyma aw beka ya fama ala ka bada bada dali no yaay aw jallo aw yata ka bambuka korta ka bunya ka karama ama dogo yama sisoro fe aw ci ma fara musulmanka kata jallo la ka bla kamara la ka bla sokola wallahi dem senu dan tawla aw ya bunya ala ka bunya aw ya sutura ala ka sutura ya rabbi ya mbeddo aw kawye jallo la ni kamara la ni sokola mbeddo ko be ala ka si jani kene ya di dem senu nonuma ala ka garsige ni mon dawma ya rabbi ala kan ta fanga dawma ni saya be sama wala la bianga saraka boy an dusukun kami no bisa musoroba nyuma ni musoroba wonni nga nyuma ya te se ka foka bane ame do ke ala ka nyina ni islami su bela jelina ala ka yere nya kan ta don kono chere la kuma fuite ni musoroba fe sabali munyu ore be ni musoroba bolo alni nana ni musoroba fe sabali ba bolo ga fi imu ga saballe jeme tantori abiba ame do ga ala ka hinala ala ka yere nya kan ta don kono ala ka sabal di ko mo malaga ni mania di ya rabbi assalamu alaikum warahmatullahi Assalamu alaikum ni fa ga musoro mbara musoro banya ma be musoro la de ado planya mu ba kala brom so ba kala sinu ba kala ate jimi ate foyi ay bega modoni wa kono jere no anganya kai wallahi mun musoro bay ay yana to do na de ala kala kala so smai ala ka hinala ala ka bata bata no kai ala ka men man be aka musoro ma ay to do de ya ni musoro bay kan musoro na ya kan musoro kono jere foyi ta yele ga planya de wallahi wasla ne fana do alina ade mana ke chugo nyana may konnala ni nana sagini ngoni wajibi do amma de Allah tabaraka wa taala fe ni alaba an sigi wajibi o kasro may Allah taala kasraka
saya filɛ saya bɛ boli jɔn bɛɛ kan ka da kuranɛ aya dɔ bɛ ala ko kullu man alayha fan ko fɛn fɛn bɛ nin dugukolo kan ko a bɛ ban ko fɛn fɛn bɛ nin dugukolo kan a bɛ ban a ye mɛlɛkɛ min bɛ nin minɛ o fana bɛ faatu n'o ko bɛ cogoya min na alhamdulillah saya ma jugu bamananw b'a fɔ cogo min fɔ sa cogo jugu saya ma jugu fiyewu alhamdulillah i ka ɲininkali n'i ko saya kɔfɛ bangebagaw kan ka min kɛ banbatɔ ye alhamdulillah ala kulli hali an bɛ segin ala kira ka kuma de ma sallallahu alaihi wasallam a ko ni maanifin fatura ko baara jɛlen bɛɛ bɛ tigɛ fo n'a kɛra baara saba ye a ko baara fɔlɔ maa minnu ye furazi si k'a di mɔgɔ ma wala maa min ye misiri jɔ wala maa min ye yiri dɔ jɔ mɔgɔ bɛ jɔ suma kɔrɔ u b'a fɔ o ma ko sarakatu jariya sarakatu jariya kɔrɔ ye bamanankan saraka mun bɛ boli ka boli a tɛ jɔ fɔ kiyama don dahima n'a fɛn bɛ yen a tɛ jɔ alhamdulillah o de y'a fɔlɔ ye filanan ni maa min ye dɔɔni kalan ka mɔgɔ wɛrɛ la dɔɔniya la hali ni o dɔɔnibaga in fatura alhamdulillah ala kulli hali o fana baraji fana o bɛ continuer a sabanan an filɛ min kɛnɛ kan n'o ye ni maa min fatura ka den ɲuman to i kɔ a bɛ dugawu kɛ musokɔrɔba min fatulen filɛ nin ye n'o y'an ba ye ala k'a hinɛ alhamdulillah a ye den baden to a kɔfɛ wa a ye den barikamanw to a kɔfɛ parce que an filɛ ka na kuranɛ kalan min kɛ ka soli ka na kuranɛ jigi alhamdulillah o b'a yira barika de b'a kɛ parce que ni maa wɛrɛ don banni kɛra ka ban suturali kɛra dɔrɔn u b'a fɔ k'a banna alhamdulillah mais denw ala kɛra ko waladu sali la ko den ɲuman a bɛ dugawu k'i kɔfɛ alhamdulillah denw de y'an wele an nana ye kuranɛ kalan n y'o de fɔ an b'ala tanu n'ala ye mun kɛ a b'o wasa kɛ n bɛ dugawu kɛ banbagatɔ ye n'o ye ne ba ye ala ka saya k'a ma lafiya ye barabara dali ala k'a nɔgɔya ye an n'a bɛ taa jɛ mun na ala k'o nɔgɔya k'an yɛrɛ ɲɛ k'an t'a don se n bɛ dugawu kɛ balimaw fana ye minnu y'u seko kɛ n bɛ dugawu kɛ balimaya ye ka ɲinifɛnw bɛɛ lajɛlen sabati ka haminakow bɛɛ lajɛlen nɔgɔya hali bi ala k'an ka balimaya to kuri baasi t'aw la kɔni a banbatɔ kɔni tiɲɛna Aishata a sera segu ne kɔni n bamusoya bɛ s'a ma n bamusoya bɛ s'a ma a kɔni a ka baasi ma s'an ma komi an fɛnɛ denmisɛnninya la an de fɛnɛ kɔni b'a tɔɔrɔ bi an tileyɔrɔ n'an siyɔrɔ bɛɛ kun y'a ka sokɔnɔna ye an bɛ tɔɔrɔ sugu bɛɛ k'a la tiɲɛ yɛrɛ la mɛ an bɛ dugawu kɛ an kɔ fitinin na ala k'a nɔgɔya an n'a ye ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an taw don makɔnɔ an yɛrɛ kɔni tɛ se ka foyi f'a la parce que an de kun bɛ tɔɔrɔ k'a la an b'a tɔɔrɔ cogoya sugu ka da ɲɛ a tɛ kuma a bɛ yɛlɛ de fɛnɛ k'an kunbɛn n'an nana sufɛ dumuniw kɔni tɛ a tiɲɛna kɔni a ye ladon d'an kan wala an bɛ tɔɔrɔ sugu bɛɛ d'a kan an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ la ala ka badabada dali nɔgɔya ye n bɛ dugawu kɛ an ka banbagatɔw ye ala ka hinɛ u la ka yafa k'u ma u dayɔrɔ nɛɛma ala ka limaniya di ka barika don u kɔ la an ka mɔgɔ min banna sisan n'o ye Aissata Kulibali ye Aissata ye mɔgɔ sɛbɛba de mɔgɔ lafiyalenba a tɛ dimi a tɛ foyi an yafara ma ala ka yafa ma ala ka dayɔrɔ nɛɛma ka barika da u kɔ la o de tun don الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدن ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماخذين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا صدق الله العظيم an ba ka saraka bɔ ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka saraka minɛ ka ba ma sini kɛnɛ a fɔra si minnu ye ala k'a don a ka denbayaw la an kɔni an tɛ se ka baasi fɔ a ka ko la dɛ tiɲɛ yɛrɛ la famuyaw ka dɔgɔ anw ladon ka fɛn bɛɛ kan an bɛ ala tanu la kosɛbɛ k'a la barika da o la an minnu fana bɛ yan sisan an de kan ka ɲɔgɔn minɛ an kana fara fara
an ka sinji kelen diɲɛ ani lahara o se bɛ ala ala ye ala yɛrɛ k'ale fara sinjitugulaw ni balimatugulaw kan ni musokɔrɔba ni musokɔrɔba tiɲɛ la ala barika la caman taara ala ka hukumu kɔnɔna na mais an tɛ se ka foyi fɔ ala ka ɲini u bɛɛ la dɔrɔn ka saya k'u bɛɛ ma lafiya ye ala kana ɲinɛ o kɔ ala k'an bɛɛ ka saraka boli k'an bɛɛ so labanko ɲuman na ka sitani kɛnɛya d'an yɛrɛ ma ala ka balimaya to fɛn fɛn y'i sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ ka na nin ko in na ala k'u bɛɛ sara a yɛrɛ la k'a bɛɛ k'u ma jinɛ sara ye ala ka kanu to ka limaniya d'a ma sunkalo min nalen ala k'a don a yɛrɛ la a musaka n'a jaabi ala k'a bɛɛ nɔgɔya ala k'a bɔ an ka hɛrɛ la ka tila ka limaniya caman d'a ma a bɛ denmisɛnninya kɔnɔ denmisɛnninya tɛ mɔgɔ tiɲɛ mɔgɔkɔrɔba tɛ mɔgɔ tiɲɛ hadamaden ko bɛɛ ye dusukun ye hadamaden kana tun dusukun tiɲɛ i bolo ni dusukun tiɲɛn'i bolo i kɛlen sitanɛ sago ye ala ka n'anw bila o kan u fɛn fɛn fatula ala ka jinɛ k'u bɛɛ ma sara ye ka n'u bɛɛ kisi ka bɔ tasuma tɔɔrɔ ma o se bɛ ala ala ko kɛ kaburu dali a n'a yirali ala k'a bɛɛ nɔgɔya ɲɔgɔn ma u kisi a tɔɔrɔ bɛɛ ma o se bɛ ala ala k'o kɛ ala kana basi k'an ni si la ala ka limaniya d'an ma ɲɔgɔn bɛɛ ani kan bɛɛ ala ka don kabila bɛɛ kɔnɔ ala kana ɲinɛ ɲɔgɔn kɔ ka limaniya d'an bɛɛ ma an sabati diinɛ kan k'a fatu limaniya kan o se bɛ ala subahana wa taala ye ala k'u k'an bɛɛ lajɛlen ye ala k'an fama ɲɔgɔn ma minnu bangela ala ka kɛnɛya d'an ma minnu bɛ dɔgɔtɔrɔso la ala k'u ɲumanw jigi k'a k'u ma juru yafa caman caman ye o se bɛ ala k'o kɛ an minnu fana bɛ ɲɛnamaya la an tɛ kulonkɛ sigi la dɛ an ka ɲɔgɔn bila an ka ɲɔgɔn kan dɔrɔn ko bɛɛ bɛ laban ala ta de ma wa ala tɛ nkalon ala bɛ tiɲɛ de kan o se bɛ ala k'o kɛ alhamdulilayi rabbil alamin allahumma salli ala la a yɛrɛ bɛ tile 3 saraka bɔ de la bi an kɔni an bɛ ala deli an ka ɲɔgɔn minɛ a taa ma deli ka se mɔgɔ si ma a man ka juguya ye an m'a ka foyi ye musokɔrɔba min don kulonkɛ ni yɛlɛ ni gara ye mais an bɛ ala deli sisan ala k'an fama ɲɔgɔn wɛrɛ ma hali sisan an bɛ ala deli ala ka balimaya ala ka jigi ala ka ɲɔgɔn minɛ ala k'o jan ka ko la ala ka sini kɛnɛya d'an ma ala ka garisɛgɛ fɔ ni banbagatɔ yɛrɛ ala ka dayɔrɔ sumaya mɔgɔ ɲuman yɛrɛ de tun don walahi mais an bɛ ala deli ya rabbi hali sisan ala ka sini kɛnɛya di ala k'an fama ɲɔgɔn wɛrɛ ma الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم ربنا أحسن حالنا وعاقبتنا في أمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفو والغنى اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما ramadan aya fagama adawro sima kayo fusa manne ay mun amun jana ala ka baraka jana amun be anda anga ɲɔgɔn minɛ ala ka baraka do an bɛɛ lajɛlen na sallallahu alaihi wasallam folikan min na k'a fɔ an buramuso banna a n'an ba ala ka ɲinɛ a la ka dayɔrɔ suma ka yafa k'a ma bi ye tile 3 saraka bɔ ye an bɛ dugawu kɛ halisa ala ka mɛn ka saraka bɔ a ye I janga fitinin kɛ sen na sa. Fitinin dɔrɔn sa ne daga wuli an tɛ kɛlɛ sa daga wuli ayi mina da ku daya dabila ba in daya alo jala le jala ne sigi dumuni tɔni kɛ sa ko ma da bɔ nani ɲɛna ko kolo to ba beltini ko ko kilo jala ko bɛ ta ko alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ ala fo an bɛ ala barikada an bɛ ala tanu ala min sɔnna an ka baara daminɛ hɛrɛ la a kun fana cɛra hɛrɛ la alhamdulillahi rabbil alamin hadamaden ni nana dɔrɔn diɲɛnatigɛ kɔnɔ seginni ye wajibi de i kan alhamdulillahi rabbil alamin silamɛ ka fɛn bɛɛ ye hɛrɛ ye n'i nana dugukolo sanfɛ i kan ka san hakɛya min balo depuis i mana e de b'o layidu ta ala ye n'o layidu dafara la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimuna foyi tɛ fara a ka heure la foyi tɛ bɔ an ye heure la alhamdulillah an ka nin musokɔrɔba in a sɛgɛnna alakira sallallahu alaihi wasallam b'a fɔ an ɲɛna ni maa min banana ka sa o tigilamɔgɔw ka jurumu bɛ yafa i b'a fɔ ni den bangena don min alhamdulillah rabbil silamɛ kɔni b'a ɲini
yani ka fatu i ka bana de i ka sɔrɔ ka fatu o de ye silamɛ kɔni ka laɲini alhamdulillah musokɔrɔba in an b'a dɔn kosɛbɛ a tun bɛ seli misiri la kosɛbɛ kosɛbɛ mɔgɔ ɲuman don alhamdulillah fɛn fɛn bɛ na fɔ a ma sisan ala k'a bɛɛ lajɛlen kɛ nɛɛma ye ka s'a ma alhamdulillah rabbil alamin ala ka kun a sɔnbagaw la fatuli kɔni ye wajibi de o bɛ kɛ wajibi de mais mun bɛ se ka adamaden lafiya dɔrɔn o ye i ka limaniya n'i limaniya dɔrɔn a bɛɛ lajɛlen banna ala ka baara bɛɛ ka ɲi ala ka baara foyi tɛ min man ɲi ala mana baara fɛn fɛn kɛ i b'a sɔrɔ o de baara ka ɲi wa an jɛlen bɛ n'a ye fana ni ala sɔnna ma inshallah bɛɛ lajɛlen bɛ ŋaniya ta karamɔgɔ bɛna dugawu kɛ inshallah bɛɛ lajɛlen ka ŋaniya sigi a bɛ se ka kɛ mɔgɔ kelen bɛ yan n'o ko ko ala ka yafa ma dɔrɔn ala bɛ yafa ma alhamdulillah ala kulli hali an b'o dɔrɔn de fɔ tuma bɛɛ mɔgɔ kɔni ni bangebaga fatura a waati de a daminɛna k'a fɔ musokɔrɔba fatura dɔrɔn a banna ni ala don bana la ari i kɔni wajibi de obligatoire de i b'o kɛ wajibi de mais n'a fatura fo ka taa kɛ e yɛrɛ fana dara bɔgɔ kan i seli o seli i se ye duwawu min ye i b'a k'a ye i se ye ka bɔ yan ka taa jura kaburu la i b'o kɛ i se ye min ye hali ka tamaro dɔ san k'a di dɔ ma o bɛɛ lajɛlen y'i se de k'a fɔ k'an taara bila bɔgɔ kɔrɔ dɔrɔn a banna ayi o fɛn tɛ dɛ o waati de a daminɛna ni maa ka maa fatura i bɛ duwawu k'a ye o diyagoya i kan wa i bɛ saraka bɔ a ye fana n'a se kɛr'i ye saraka dun a ka ca hali ka mɔgɔw dɔw wele ka nɔnɔ san ka d'a ma a bɛɛ ye saraka ye mɔgɔw filɛ ka na kuranɛ kalan fana a bɛɛ ye saraka ye an b'a deli Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ saya in bɛ se an ma don min o k'a sɔrɔ an bɛ alakira sallallahu alaihi wa sallam ka sira kan wa saya filɛ saya ma jugu dɛ min bɛ saya juguya n'i m'a ɲɛsigi hadamaden sigilen bɛ ni saya waati bɛɛ wula fɛ don su fɛ don sɔgɔma don mɔgɔ si t'a dɔn mais mun bɛ hadamaden limaniya dɔrɔn alakira y'a fɔ cogoya min na k'i ka kɛ diɲɛ kɔnɔ ne ye fajiri seli i ka n'i jigi da sali fana kan ne ye sali fana seli i ka n'i jigi da lansara kan ne ye lansara fana seli i ka n'i jigi da fitiri kan ne ye fitiri seli i ka n'i jigi da safa kan alakira ko maa o maa n'i ye nin kɛ i ɲɛ kɔrɔ saya tɛ bali la mais n'i y'a ye saya balila n na i b'a ɲɛsigi de n'i dun ye saya ɲɛsigi dɔrɔn a banna hadamaden i bɛ fɛn o fɛn kɛ examen de b'an bolo dugukolo in sanfɛ yan hadamaden bɛ baara o baara kɛ an filɛ yɔrɔ min na a bɛɛ bɛ ɲini yan dɛ alijinɛ a bɛ ɲini diɲɛ de la jahanaba fana a bɛ ɲini diɲɛ de la ala m'a laɲini maa si ye i ka taa tasuma kɔnɔ fo n'i yɛrɛ ye tasuma baara kɛ i y'a faamu alijinɛ ye so bonda 8 ye jahanaba fana tun ye bonda 8 de mais ala ni jahanaba ka juguya fɛ a ye kelen kunu ka fara ka jahanaba kɛra so 7 ye o la a bɛ ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ i k'i jija cogoya bɛɛ la ala y'i da dugukolo sanfɛ i k'a bato kɔfɛ i k'i jija i ka ɲumanya caman fana kɛ hadamaden sali in dɔrɔn o tɛ maa nafa n'i selila n'i ma sinji tugu fu de don n'i selila n'i ma silamɛw kanu fu de don n'i selila n'i ma maabaw bonya fu de don k'a fɔ dɔrɔn ne bɛ seli a banna ayi o dɔrɔn tɛ dɛ seli o ye bato de mais i bɛ tila tuguni ko minnu bɛ k'a kɔnɔ n'o ye k'i bangebagaw barika ɲini o ye wajibi de wa i k'i jija fana ka kuranɛ kalan kɔni fɔ k'a durusi ala ye olu mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛn kuranɛ ye san 23 de kɛ a bɛ jigin dugukolo sanfɛ san 23 don min a dafara jibiri alayhi salam a y'a ɲini alahu tabaraka wa taala fɛ ko ka kuranɛ ko ne bɛ fɛ k'a durusi ala ko c'est trop tard o ye kɔni e sumayara o fɛ ko kuranɛ ne y'a jigin k'a di muhamadu ma sallallahu alaihi wa sallam ka tila k'a di muhamadu ka manto ma maa mun kan ka kuranɛ durusi ala b'a sɛbɛn ka bila maa mun kan ka kuranɛ durusi depuis mana dugukolo sanfɛ ala b'a sɛbɛn ka bila o de la ko summa awrasna alkitaba allazi nastafayna min ibadina a ko an masaw ye kuranɛ jigi ka an ka jɔnw de subanti k'a d'u ma mais kana ye ni mɔgɔ ye kuranɛ durusi k'e wali ye o t'a la dɛ hadamaden bɛ se ka kuranɛ durusi i ɲɔgɔn ala ko ta kɛ la ten o bɛ se ka kɛ mais mun b'i lafiya alahu tabaraka wa taala ka aya to a la bɛɛ bani a ko summa awrasna alkitaba allazi nastafayna min ibadina depuis ka bɔ n ka jɔnw la faminhum zalimun li nafsi a ko a bɛ maa kuranɛ durusibaw la minnu b'u yɛrɛ k'u tɔɲɔ i y'a faamu a ko wa minhum sabiqun bil khairat o dɔw fana bɛ yen minnu bɛ baara ɲumanw dɔrɔn de kɛ alhamdulillah an b'a deli alahu taala fɛ maa o maa ye kuranɛ durusi mun bɛ kuranɛ durusi nafa dɔ i la i k'i jija ka alahu taala bato a kan e min b'a fɔ nin ye kuranɛ durusi a bɛ kota kɛ awɔ a ye kota kɛ mais ala kira ka hadisa dɔ fana bɛ yen f'i k'o de bila i kunna maa mun ye parce que ala ko faminhum zalimun li nafsi ko dɔ bɛ yen mun b'a ɲɛ yɛrɛ futa wa minhum muqtasidun ko dɔw fana bɛ yen u bɛ baara ɲuman dɔɔni kɛ u bɛ baara jugu kɛ mais dɔw bɛ yen wa minhum sabiqun bil khairati i n'a fɔ cɛrɛ mango ye ɲɔgɔn na olu kɔni baara ɲuman dɔrɔn olu b'o dɔrɔn de kɛ san 50 bi a bɛ mɔgɔ lakalan san 50 n'i y'a ye bi ne bɛ jɔ misiri kɔnɔ ka kalan kare kɔnɔ mɔgɔw bɛɛ b'a fɔ karisa kalanlen don a sababu bɔra ale la ne kɛ o kɛ k'a fɔ a'uzu billahi fo ka diɲɛ wuli a baraji bɛ se ale ma ne bɛ baraji 10 sɔrɔ ale bɛ 20 de sɔrɔ a la
o de y'a to ne danfɛ ɲuman falen a bɛ falen ɲɛna bibi na bɛɛ b'a fɔ ne kalalen don ne kalalen don mais ne y'a sɔrɔ ale de bolo ale fana y'a sɔrɔ a fa bolo wa nin nɛɛma bɛ na ta fo ka taa se bɛɛ lajɛlen ma an b'a deli Alahu tabaraka wa taala fɛ silamɛ kɔni ni i t'i ka silamɛya tɛ se ka dafa f'i ka kuranɛ ɲini i k'a dɔn kuranɛ maa min ye kuranɛ durusi o ka sunɔgɔ o ka di Alahu tabaraka wa taala ye ka tɛmɛ maa min ye kunfin min ma kuranɛ kalan hali n'a sera ka ala bato maa min ye kuranɛ durusi a ka sunɔgɔ ka di ala ye ka tɛmɛ a kan o de y'a to i m'a ye mali bɛ sɛgɛn min na bi kuranɛ durusibagaw de bilala kɔfɛ kuranɛ kalannaw de bilala kɔfɛ i y'a ye diɲɛ ko la kameraw bɛ ta diɲɛ fɛn bɛɛ bɛ k'a la mɛ n'an sera kuranɛ yɔrɔ ma dɔrɔn bɛɛ bɛ ban b'a ye an b'a fɔ ko an kɔni an bɛ kuranɛ fɛ e bɛ kuranɛ fɛ e tɛ kuranɛ baara nafa jumɛn b'o la n bɛ kuranɛ fɛ mɛ n t'a baara e bɛ kuranɛ fɛ e tɛ kuranɛ kanubagaw fɛ ni jeliw nana i bɛ wari di ni arapɛriw nana k'i ka kɛ para i bɛ wari di mɛ kuranɛ kalannaw mana na hali wari fitinin min bɛ d'u ma a b'aw ɲɛ dɔw kan u kan ka jateminɛ dɛ mɔgɔw dun n'i ma kɛ kuranɛ kanubagaw fɛ yan lahara kiraw kɔfɛ kuranɛ durusibagaw de bɛ sɔrɔna dɔɔni kɛ o de y'a to ni maa min ka walaha sera don min na e kuranɛ jigi karamɔgɔ bolo don min i ba yan fa ye fa yan fa maa 60 ala b'o de yafa olu sababu la ne ye kuranɛ durusi ka baara k'a kan ka sa a kan o nafa ka bon dɛ mali bɛ fasa o fasa kɔnɔ dɔnnibagaw de bilala kɔfɛ n'i dun fɛn min ka fisa ni fɛn bɛɛ n'i y'o bila kɔfɛ ala b'i bila kɔfɛ kuranɛ de ka fisa ni fɛn bɛɛ fɛn fɛn bɛ dugukolo sanfɛ danfɛn de don mɛ kuranɛ tɛ danfɛn ka d'a kan Alahu tabaraka wa taala kumakan don o de y'a to an ka imami maliki ale datugura kaso la nin sababu de la a ko dɔrɔn ko kuranɛ tɛ danfɛn masakɛ ko f'a k'a fɔ danfɛn masakɛ u y'a bugɔ k'a datugu kaso la k'a to kaso la ala ni bugɔli gɛlɛyala a ma n'a tun bɛ seli a b'a kɛ tan o de y'a to n'an balimaw dɔw wulila u b'a fɔ ko imami maliki y'a bolo minɛ a y'a bolo minɛ dalu de b'a la dalu de b'a ka bolo minɛ la a bugɔra de fo k'a bolo minɛ ni adamaden bolo kɔni karila n'i y'a kɛra k'i bɛ seli a bɛ digi la imami maliki y'a kɛ tan ka seli ani imami maliki tun ye bolo minɛ n'a ye olu tɛ fan kelen an b'a deli Alahu tabaraka wa taala fɛ n'i ye belebelew fɛn fɛn tɛmɛnen kuranɛ de don n'i bɛ fɛ ka bonya kuranɛ bonya n'i bɛ fɛ ka dɔgɔya kuranɛ dɔgɔya an bɛ mun fɔ dɔrɔn kuma lasurunya la aw bɛɛ lajɛlen bɛ ŋaniya ta an ka karamɔgɔ bɛna dugawu kɛ ala k'a nɛɛma se ani silamɛsu bɛɛ lajɛlen ma ala ka anw yɛrɛ ɲɛ ka an ta don kɔnɔ an bɛ bɔ diɲɛ na don min ala kan ka kumakan laban kɛ la ilaha illallah muhammadu rasulullah bijaahi buye sallallahu alaihi wasallam بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله أكبر ولا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر ولا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر ولا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر ولا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر ولا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر ولا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله أكبر ولا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك
وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون جعلنا الله من المفلحين الفائزين بالجنة والناجين من النار بجاه رسول صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تعويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعديل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الإلحان. فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان ونبينا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان أمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان وبيض وجوهنا يوم البعث وأعتق رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط وأسكننا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والقرآن أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وأدخلنا الجنة مع القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين الناس سترا وهجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن وعافنا بعناية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وادخلنا الجنة بشفاعة القرآن ورفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء وبكل حزب حسنة وبكل نصف نعمة وبكل ربع رفعة وبكل ثمن ثناء
اللهم ارزقنا بالألف ألفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالساء ثوابا وبالجيم جمالا وبالهاء حكمة وبالخاء خلانا وبالدال دنوا وبالذال ذكاء وبالراء رحمة وبالزاء زلفى وبالسين سناء وبالشين شفاء وبالصاد صدقا وبالضاد ضياء وبطاء طهارة وبالظاء ظفرا وبالعين إلماء وبالغين غناء وبالفاء فلاحا وبالقاف قربا وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم موعظة وبالنون نورا وبالواو وصلة وبالهاء هداية وبلام الألف لقاء وبالياء يسرا وبالياء يسرا وبالياء يسرا وصلى الله على سيدنا محمد وآله طاهرين أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشائخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات وإلى روح أختنا عائشة بنت اللهم أوصل ثواب ذلك واجعله نورا يسعى بين يديه واستر به صابها وتائف به صوابها واجعل لرهيق المقسوم شرابها اللهم أنس بها وحشتها وارحم بها غربتها واغفر لها ولوالديها يا ذا الجلال والإكرام. اللهم توفنا مسلمين لا مبدلين ولا مغيرين ولا فاتنين ولا مفتونين يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين وخذل من خذل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد للفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم يا من أظهر الجميل وستر القبيح ولم يواخذ بالجريرة ولم يحتك الستر ويا عظيم العفو ويا حسن التجاوز ويا واسع المغفرة ويا باسط اليدين بالرحمة ويا سامع كل نجوى ويا منتهى كل شكوى ويا كريم الصفح ويا عظيم المن ويا مقيل الأسرات ويا مبتدئا بالنعم قبل استحقاقها يا ربي ويا سيدي ويا مولاي ويا غاية رغبتي أسألك ألا تشوي خلقتنا ببلاء الدنيا ولا بعذاب النار عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم تقبلها منا. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشهيدين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. لا إله إلا الله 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 لا
لا إله إلا الله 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 لا إله